E de ye n giligi ya? Awɔ, ne de ye n giligi ye. Nɛgɛ mana dɛsɛ cɛw la, i mana sanu kɛ kisɛ ye k'a jɔ cɛw la, n'a dɛsɛra, giligi min bɛ n'u lakari, ne de ye Bɔlɔ ka giligi ye. Aa, tiɲɛ na, tɔgɔ in ye cɛbakɔrɔ tɔgɔ ye. N dɛ, a dalen bɛ cɛbakɔrɔ yɛrɛ de la. N kɔni tɛ dɔwɛrɛ dɔn, ne ka musonin jɛni, ne bɛ to k'o tɛmɛtɔ ye a ka sira fɛ. Ni n y'a ye jɛ don o don, ou bien k'a a tɔgɔ mɛn a la jɛ don o don, a tɛ ja dɛ. E ka musonin ncinin, o de ye jɔn ye? Bari nata ka ca o. Maramu kɛ, jɛmani don ta. Oo, Bɔlɔ ka kɔɲɔmuso. Fo mun? Kana kɛ dɛ, ka ne bugɔ. E k'a kɔrɔbɔ n k'a ye, e y'i ja o, Bɔlɔ bɛ k'e e gasi sigi, a bɛ k'i musonin gasi sigi, a bɛ dɔ k'a la, a b'a bila ka taa so, ko dɔw ta yɛlɛmalen bɛ so yen nɔ, ko den ka kɛnɛ. A y'o don na, ni ni Tarawele tun bɛ nin kuma na, ni an dɛsɛra ala bonni na, anw bɛna aw bɛɛ minɛ k'aw bɛɛ faga so kɔnɔ yan. A y'o kɛ an k'o ye. Mɔgɔlankolon ninnu. Baasi tɛ, n'o fɛnɛ wolola min na, aw n'o lakali n'aw bolo k'o fɛn de don, baasi tɛ. Maramu, e kun taara min? E ko o fɛnɛ y'a kuma sugu jumɛn? Ne ni e ma bɛn, e bɛ ka bɔ Bɔlɔ ka yɔrɔ la wa? Sira joli de bɛ taa bila Bɔlɔ ka yɔrɔ la k'an kɔ kɛ? O ye tiɲɛ ye, n y'a faamu. Ayi, furu kɛbali, ne tɛ nin keleya sugu la dɛ. Awɔ, n y'a faamu sa. An ka baara kɛ. Ee, ne ka lajɛ. E Bɔlɔ. Ee, ne tɔɔrɔ bɛ mɔgɔ kan bi. Tɔɔrɔ bɛ ne ma jɛ kan dɛ. I y'o tɔɔrɔ bɔ min? Walayi Bɔlɔ, degun min bɛ ne kan, Ala kelen dɔrɔn de b'a dɔn. O ye mun degun ye? E y'a mɛn wa? Ka mun mɛn? Ee, ayi. Ee Bɔlɔ, dɔ wɛrɛ tɛ k'i. N nana sisan nɔ. Tilegan in na? Ayi. Ayi, foyi t'a to ne b'a kɛ tilegan in na. Bɔlɔ, sabali sa. Ka sabali ka taa min? Ee, bamanankɛ teri tan. Ee bamanankɛ, n'e sɔnna dɔrɔn, o ye sɔnni de, nka n'e banna, o y'i bannen ne fɛnɛ sa. N da ye siɲɛ kelen dɛ. Awɔ, ee, i da ka fasa ni kelen di la. Mago sa jarabi ma ɲi de. Ɔ, n y'a kɛ fila ye. Mago sa jarabi ma ɲi de. Ala, mago sa jarabi ma ɲi, jarabi ma yo. N y'a kɛ saba ye. Ama jarabi juru ka mɔle yi, Bɔlɔ bina ne mako sa. Ah, o bɛ cogo di? I I yɛrɛ n tɛ kunkolo tɛmɛ saba kan dɛ. Ayi, kunkolo in to yen, ni Maramu nana, Maramu bɛna dege. Ah, Maramu tɔgɔ dɔ bɛ di yan. Ayi, ne ta tɛ ne ne nakun dɔrɔn. Awɔ, baasi tɛ. Ɛɛ, Giligi! Ne ko Giligi tɛ yan! Naamu karamɔgɔ. Cɛw belebele. Ɛɛ, Adamu ka sokɔnɔna labɛnnen don wa? Awɔ. An tɛ taa yen. An ka taa yen nɔ. A ka n'an sɔrɔ yen dɛ. N'an sɔrɔ yen cogo di? O mun manamanakan ye? E t'i nɛ minɛ wa? Fa de bɛ Adamu na wa? Ee, e ka sabali. Bamanankɛ, i bolo da i dusu la. An ka taa yen. Awɔ. Giligi. Giligi kɔni. N'an ka taa joona. O don ko e ye tobilili min don marafɛn kɔnɔ, a bɛ yan. A bɛ. Fɛɛrɛ kɛ i ko o ji kumulen dɔ ta ka di yan dɛ. Nin muso in, n ka n bɛ janto nin na kosɛbɛ. E nin ka ko ninnu, a basigilenba tɛ dɛ. Awɔ, n ka jateminɛli la, kɔlɔsili la, n y'a ye nin ka ko ninnu basigilenba tɛ. Baasi tɛ. An b'o na n'o ye. Ɔ, bi kɔni n bɛ saba k'a la. N bɛ sɔrɔ k'an janto i yɛrɛ la. Lajura, ayi, n bɛ na n'o ye. E tun bɛ Bɔlɔ ka kɔnya ye de. Ne hakili la n ko laada de don, sabula ne kɔɲɔmuso ma, ne mana mɔgɔ o mɔgɔ ye, n bɛ taa Bɔlɔ fɛ yen. Mɔgɔ min mana wuli, n bɛ taa Bɔlɔ fɛ yen. Hali minnu bɛ baro la, i bɛ taa sɔrɔ Bɔlɔ tɔgɔ de b'u da. Ne bolo n ko laada de don. Tiɲɛna, e ta in ye tere juguya dan ye. E, i ɲɔgɔn kɔɲɔmuso tɔ. A mana kɛ terijuguya min ye, a mana kɛ janfa min ye, a b'aw de bolo yen nɔ. Sabula a y'a kɛ i bɛ fɔ komi laada de don. O tɛ laada ye dɛ, o ye taabolo de ye. I ni Ala n'a kira cɛ, e m'i miiri Ala la, i m'i miiri a kira la, e m'i miiri kɔnɔjama ma, i m'i miiri tile 15 ma. Ne ko e ta in bɛɛ y'a la mun ye? An kun hakilila k'a fɔ de ko dɔ bɛ ka bɔ jama la o. Nka anw ɲɛ b'a la diɲɛ don o don dɔ de bɛ ka fara jama kan ka taa. An kun bɛ nisɔndiya min sɔrɔ fɔlɔ la, an tɛ k'o si sɔrɔ bilen. O kun tɛ ne nɔ ye dɛ. Sabula a y'a kɛ i b'a fɔ komi taabolo de don dugu in kɔnɔ. Ne kɔni tɛ dɔwɛrɛ dɔn, n'i m'i sen bɔ n ye tagali la, n'e m'i sen bɔ n ye tagali la, n b'a f'i cɛ ye. Sabula ne furulen tɛ o. Ayiwa baasi tɛ. N bɛ sa, o de ka jugu n'a n bɛ sa, o ka jugu n'a bɛɛ ye. Diɲɛ bɛnnen don saga ni ba ye o. Ne ta ye n bɛnnen don la o. Sabula ne ye muso gana de ye. Ne ko jikala ni jisuma ma k'e sen kan dɛ. E tɛ ne to yen wa? E bɛ ka nin fɛn fɛn fɔ, nin bɛɛ kɛra. Nin ye ne ta de ye. Baasi tɛ. Nin ye n ka kangada laban de ye. I tɛ ne kangada wɛrɛ min da i ye. Ni n y'i sen ye tuguni, ni n y'i sen ye tuguni, walahi a bɛ bɔ i la k'a ma bɛn. Baasi tɛ, an k'a t'o la. Maraminɛ, dunan ɲɛkuru ka bon, nka a ti bɛrɛ ye. Ni n'a mɛn saga ni waati ko nin ye bɔtɔ bɔlɔ ka yɔrɔ fan fɛ, fɛn tɛ digi ne la dugukolo sanfɛ ka bɔ. E y'o kɛ dɛ. Dugu cɛ bɛɛ lajɛlen ko ko bɔlɔ. Maramu, bɔlɔ tile kelen tɛ danna mɔgɔ ye. Mɔgɔ ɲɛnama don koyi. N'i ko ten, bɛɛ tɛ se ka jɛ ka kɛ mɔgɔ lankolon ye mɔgɔ bolo. Fɛn min bɛ kɔfɛ, ni min ni bɛ bɔlɔ fɛ yen tagali kan, i ka furu b'a da fɛ o. Maramu, an ni su ani fa tɛ juru sɔrɔ, o bɛ ɲɔgɔn ɲɛ sira la. An ka se ka bɔlɔko kuma in bila. Tɔw ta kana n'a ye an ka dumuni kɛ. Ko den bɛɛ bɛ a fa nɔnɔ, an m'a bɛɛ ma mɔgɔlama nɔnɔ. Ka bɔ ni woro jɛman kelen ani woro bilenman kelen. Ka kelen di san ma, san k'o minɛ. Ka kelen di dugu ma, dugu k'o minɛ. Olu k'o lase u se yɔrɔ la. Ko maa ti malo i laka, ko maa ti malo i lakaliba de bɛ malo. Ayi, ya. Nana. Naamu. Ne b'a fɛ k'e ɲininka. Yala e bɛ jɛ muso minnu fɛ? Ni danna b'u la. E bɛ danna la kari de wa? Walima e bɛ jɛ u ni danna de fɛ? Kalanden, maninfin bɛ don ko o ko la a ɲɛɲini. O ye tiɲɛ. Sen don ji la mana mɔgɔ min kɛ bozo ye. I y'i sen bɔ. I bɛ k'i yɛrɛ ma hɔrɔn ye dɛrɛ. Kana don ko la ko mɔgɔw b'a la. An ma dugu foyi kɛ ko dugu cɛw ye danna matarafa ka tɛmɛ an bɛ dugu min na kan. Danna ye tiɲɛ ye dɛ. Nka ne bɔlɔ ɲɔgɔnna de man ca. Waati min na ne bɛ ka don ko in na k'a daminɛ, hakili b'a la. Npogotiginin dɔ tun bɛ yen ko Salimata. N'i tun y'a ye i b'a fɔ ko dali masa m'a da. A ka ɲɛ a fɛ. A ba tun ye kankaran de ye, bari musokɔrɔbaden de tun don. Tun kɛlen don ka danna kɛ ka bila den na walasa a ka furu a ka sɔrɔ so. Ne bɔlɔ donna ni Salimata ye so kɔnɔ ka taa nun wo ka na kulo wo la ka jigin f'a sentigɛ kɔnɔ. Ne y'a musoya ɲini ka dɛsɛ ne m'a ye. Karamɔgɔ, e dun y'o kɛ cogo di? Ne y'a danna lakari de. Aa, o don ko n y'a kɛ dɛfɛrɛ ye. E to belebele! I y'o kɛ hɛbɛ! Aa, n karamɔgɔ. U ye dagawalamuso dɔ yira n na. Danna ko kɔlɔlɔ ye min ye, i b'o dɔn wa? N'i bɛ danna kɛ muso la, n'i tilara i b'a ju a lakari, i b'a di dɔgɔnin dɔ ma, walima mɔgɔ min tɛ se k'i muso in ɲini, i b'a ju d'o ma. N'i sara, o b'a lakari walasa a ka sigi cɛ wɛrɛ kun. Ne ye muso in ye. U y'u kanto ne ma ko ni muso in a cɛ fatura ɲinan a y'a san 5 ye, cɛ wɛrɛ ma se k'a furu, wa mɔgɔ si ma se k'a ka danna lakari. Aa, o don ka di n na. An kana. Ne taara ka taa muso in fɛ yen. A ko ne ma ko ne ka sabali, bari o don a si ka kɔrɔ ni ne ta ye. Ne ko a ma n ka maa kɛ danna o danna ye, n ko ne b'a lakari. A ko ne ma ko ne tɛ se. Ne ko ne bɛ se. Sɔsɔli ganna, a ye ne tɛgɛ minɛ ka bɔ ni ne ye. An ye bɔlɔnbɔlɔnni tɛmɛ, binkɛnɛ caman tun bɛ yen nɔ, a sɔrɔ samiya b'a 12 la. A ye tafe cɛ ka tafe don ne n'a cɛ, k'i sigi ka suma kɛ bin kan. Tasuma wulila bin na o yɔrɔ bɛɛ. Aa, ne jɔlen hamina. Nka hami in tɛ dɔwɛrɛ ye dɛ. N bɛna siɲɛ o joli kɛ muso in na, ne tun bɛ ka hami o de la. A ko ne ma k'i ye nin ye wa? Ko yɔrɔ ne siranna, n ko ayi, ne ma siran. Ne b'a dɔn e tɛ siran o. Ne ye n ka kɛtaw kɛ ka n ka fɔtaw fɔ. Muso ko ne ma ko ne ye yɛrɛ faga su ye. O yɔrɔ bɛɛ ne donna n'a ye so kɔnɔ. O don ne ye siɲɛ 20 k'a la ye. Belebele. A ko bɔlɔ jugu. Après l'avion. An jɛra dugu muso kunturu fɛ yɔrɔ kuma bɛ sɛ 20 ma wa. E ko e b'a ye kuma bɛɛ i bɛ to k'a fɔ kalanden k'a ka tobilili don wa? Ya. A bɛ mɔgɔ kɛ cogo di? A bɛ mɔgɔ segin de. Siɲɛ 20. Action. Ne donna n'a ye so kɔnɔ ka siɲɛ 20 k'a la ye. Cɛw belebele. A ko bɔlɔ jugu. Ne turula yɔrɔ min, dali masa ko foyi tɛ ne bɔ yen. N b'i dɔn n'o ye. An tilalen, ko ne k'ale furu, ne ko ne t'i furu. Cɛ o cɛ ma y'i ja, k'i sigi o kun. O lakarilen. Foyi t'o sɔrɔ. Ne b'a dɔn. E de ye ne karamɔgɔ ye. Danna ye tiɲɛ ye dɛ. Danna ye tiɲɛ ye. Yanni ne ka nin ju ɲɛɲini, n y'a ye musokɔrɔba kelen de bɛ a tun bɛ danna dilan, n'a y'a dilan ka di npogotiginin ma, n'i y'i sigi k'i bɛ sugunɛ kɛ, sa b'a kunkolo bɔ i ɲɛfɛla la. N'i ko k'i t'o to yen, n'o sa y'i kin, fura t'o la fo kaburu kɔnɔ. Kalanden, an filɛ ka jɛ muso o muso fɛ ta a bɛɛ cɛ fɛ k'a ka kɛta kɛ, o b'u ka fɔta fɔ. N b'o dɔn dɛ. Nka yiri kelen bɛ yen, n'i y'o ko fo ka taa fɔ min kɛra, cɛ tɛ k'i sata ye. Ayi, o n'i ma don cɛ la dugukolo in kan, k'o bɛ se k'i faga. N b'a dɔn i bɛ tila k'o di yan o. An kana. Ne b'a dɔn k'e ye cɛ de ye. Kamalenkɔrɔ 2 ani tila, sabakɔrɔ ani kulusi. I ni janjo. Kalanden ye janjo kɛ. N b'o dɔn. Nka nin bɛɛ la, i bɛ ko o ko la, ka dɔn k'a fɔ ko karisa b'a la. N'i t'a la, ka dɔn k'a fɔ ko karisa t'a la. O ye tiɲɛ. I y'a faamu. Tile 2 in na, minɛnw fara ɲɔgɔn kan. I kana to i ni maa si k'an ka taliko baro kɛ bi kɔfɛ. An bɛ dugu in bila. Joona. O tɛ baasi ye. Kana an filɛ tan dɛ. E yɛrɛ b'a dɔn an ma taa dugu foyi la ko an ɲamamuso dɔ de ma wari d'an ma k'an nabɔ yen. Awɔ. I t'i si kɛ musoko la, k'i bɛ kɛ mɔgɔ ye dɛ, i tɛ wari sɔrɔ dɛ. N karamɔgɔ, an da balo bɛ diɲɛ dimi. N b'o dɔn. A kɔni i b'a kɛ de. I b'a kɛ. N'o tɛ k'a fɔ ko ɲɛtaga b'a la, ɲɛtaga t'a la dɛ. N b'o dɔn. N b'o dɔn dɛ. I b'i hakili to nin na. O tɛ baasi ye. I bɛ tila ka fɛɛrɛ kɛ ka t'i se mara ma. Maramu, kuma min bɛ mara min da o. O tɛ ne fɛla ye o. Ko jumɛn? Ko mara min bɛ yɛlɛmali ko de. Ayi, ale cɛ, an bɛna min k'o la, ne yɛrɛ de b'o dɔn. U ko k'a cɛ, nin yɛrɛ tɛ n b'a dɔn, a ko bɛ gɛlɛya dɛ. K'a cɛ fɛnɛ ko a bɛ dɔ dɔn. K'a bɛ dɔ dɔn. Kalanden, i bɛ ko o ko la, kɛ cɛfarin ye, k'i ja jɔ. Dɔɔni bɛ ne bolo, ne n'a kɛ maramu cɛ la, n b'a yɛlɛma ka kɛ muso ye, ka muso ko siɲɛ 60 k'a la. Cɛw belebele! Ni dɔn n'o ye o. K'an bɔra dugu min na yan fɛ. Ka hali sini yen cɛw b'a kuma fɔ. O ma se o yɔrɔ de ma fɔlɔ. I y'a faamu? N'o tɛ ka kamalenkɔrɔ kɛ muso ye, o dɔɔni bɛ ne na. Nana i dan sɔn. Nba fɛɛrɛ kɛ ka maramu wele. N b'o kɛ sisan. I y'a faamu? N'o tɛ dɔw ninnu ta, an ye dɔ kɛ na kelen kan. I yɛrɛ kɔɲɔmuso ko in bɛ fɛ ka jɛ dɛ. N b'a wele ka na sisan. Fale. E bɛ yan de? Ne bɛ yan. Kɔri baasi t'i la? Baasi ma foyi. I yɛrɛ dun? Wala, baasi foyi tɛ n na. Dogo. I ka karamɔgɔkɛ bɛ yan? Bɔlɔ. A bɛ. Baasi t'a la? Baasi ma foyi tɛ bɔlɔ la. A nisɔn ka di bi. I b'a fɔ ko a ye ko kura de mɛn. O tuma na ne ka musonin tɛmɛna yen fɛ de. Ayi, kabi dugu masaden jɛra, an m'a ye fɔlɔ. Ni ne ci. N b'a f'i ka karamɔgɔkɛ ye. Barisa n'i bɛ mɔgɔ kɛlɛ, i b'a ɲɛfɔ a ye. O ye tiɲɛ. Ko n tilara n ka kɛta la. I y'a faamu? Ɔ, n'a kɔni y'a a ka kulusi cu cɛ don o don, ne musonin nɔfɛ, n'a y'a min ye, a yɛrɛ y'o laɲini. Awɔ. Fale. I ye cɛ ye dɛ. Kosɛbɛ. Kamalenkɔrɔ ani action. 1, 2, 3, action. Kamalenkɔrɔ 2 ani tila. I ye cɛbakɔrɔ kulusitigi ye dɛ. Cɛ tɔw dɛsɛra ko min na, k'e Fale de filɛ k'o kɛ nin ye. Fale, n b'i ka ci lase. Nin tɛ baasi ye. N karamɔgɔ tun ye ne yɛrɛ ci. Ko n ka wele bila Mariyamu ma. N'o o farala min na, i yɛrɛ n'o ye dɛ. Ayi. T'i nɔ na. I ka fura kari k'a di karamɔgɔ ma. I y'a faamu? O tɛ baasi ye. Komi n yɛrɛ bɛ ka taa so. Ni n sera so, n b'a fɔ Mariyamu ye, n ka jɛmani kɔni. Ko bɔlɔbaga wele. O tɛ baasi ye. A ka ko kɛcogo la. Fale. Cɛ ye dɛ. Cɛ tɔw dɛsɛlen don ko minnu na, k'e Fale de b'o kɛ. Cɛ caman ye nin dingɛnin lajɛ, nka u ma sɔn. Nka n'i ye Mariyamu wele, n'o o farala min na, o tɛ baasi ye. O tɛ baasi ye. N b'a fɔ n karamɔgɔ ye. N ko n y'a wele. Ayiwa. Nin kɔni tɛ Fale. Fale y'a tɔgɔ kura de mɛn wa? Walima manamanama dɔ de bɛ ka Fale su ka bila nin na. Bɔlɔ ma cɛ to dugu in na, min yɛrɛ musow bɛ furu siri ka na. Zɛdo action b'i tan. 1, 2, 3, action. Bɔlɔ ma muso to dugu in na o. Kuma bɛ e ta bulanbulanni ma. Fale, f'i ye kungo se muso ma. N'i ye nin ci lase, n'o farala min na, Fale na kɛ ka tɔw ladi. Cɛ caman ye nin lajɛ o, nka a ma ɲɛ u fɛ de. Fale, i bɛ na nin ye. Wɔlɔ, e sɔnna ka ne faga cɛ kama. Borokiya, bɔlɔ ko k'e ta banna la, k'e ta foyi t'a la bilen. Wɔlɔ ka ne faga cɛ kama.